Jigikɛnɛ ma kunun ko n'o tun ye alamisa ye juin kalo tile 18 san 2026, pankurun jigikɛnɛ min tɔgɔ dalen u ka jamanakuntigi kɔrɔ la, n'o ye Amani Jori ye. Kɔlɔsilikɛlaw ni maa minnu bɛ jateminɛli kɛ, olu y'a jira sa k'a fɔ ko binkanni ko maa fila tɛ koyi. Niger ni France bɛ ɲɔgɔn na uranium ko min na, ko halisa o kɛlɛ tɔ de don. Wulikajɔ min kɛra ka ɲɛsin Niger ma, kisɛcikanw kɔni o bɔra. Niger wolomasiri tabaw, u n'u dɛmɛbagajɛkulu AES taw, u wulila k'u jɔ u sen kan kalaki. Min ye maa minnu bɛ sa n'olu ye nin waleya in kɛ, a yirala k'a fɔ sa ko dogona yɛrɛ ta kuma in na koyi, sabula Faransi ale bolonɔ yera baara la. Kibaruya dicogo banbaanciwale ni juguyawale kɛbaa ninnu ma, yaasa ka se ka Niger dafiri, ka Niger bɔ ka bin, ka Niger ko ban pewu, maa minnu bɛ fanga la k'olu bɔ yen ka na ni maa wɛrɛw ye, ko laɲini bɛ tali kɛ o la. Niger kɔlɔsilikɛbaaw ni sɛgɛsɛgɛlikɛbaaw ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ani minnu bɛ jateminɛ, olu y'a jira sa k'a fɔ binkanni min kɔni kɛra, ko foyi tɛ ka ɲini Niger ye Faransi kumaniya uranium min na, n'o b'u ka pankurun jigikɛnɛ fan dɔ la, o de ɲinini don. Nka banbaanciwale ni juguyawale kɛbaa minnu nana sen, u fana y'u taabolo falen fala ye. N'o y'a sɔrɔ waati kɔrɔlenw na, an b'a dɔn k'a fɔ u bɛna na sawura minnu na, u y'o bila koyi. Maaw bɛ don dongota mobili minnu kɔnɔ, maaw bɛ moto minnu ta, maaw bɛ takisi minnu ta, u y'o de ta sen ka motow bila pewu, k'u kun ɲɛsin yɛrɛ pankurun jigikɛnɛ donda yɛrɛ ma koyi, ko f'u ka jagoya ka don o de fɛ. A dɔw bɛ k'olu bɔra dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ k'u kunda kɛnɛ in kan. Min ye cɛncɛnfuga jamanaw ye, Niger, Mali, Burkina, ko nin waati in kɔni na sa, olu ye yɛrɛmahɔrɔnya sugandili min kɛ ka taa sira jira k'a fɔ k'u bɛ se ka wuli ka jɔ u kolo la ka baaraw sigi sen kan, ko kɔlɔlɔntan tɛ. Waleya in bɛ ka kɛ waati min na fana, a kun kɛkun ye ka Niger ni Benin k'olu kunkari ɲɔgɔn na ko kura, sabula n'i y'a ye k'a fɔ nin waati in na, min ye Benin jamanakuntigi kura ye, ale b'a fɛ pewu mankanw olu ka ban u ni Niger cɛ pewu, dugudenw ka segin ɲɔgɔn ma, dancɛ o bɛ se ka dayɛlɛ cogo min. Maa mafalenw y'o baara min daminɛ, nin si ma diya Faransi ye. O la sa, min ye wulikajɔ min taara ka ɲɛsin Niger ma, a yirala k'a fɔ sa ko maa caman kɔni y'a jira sa k'a fɔ cɛncɛnfuga jamanaw, n'o ye AES ye, k'u ni Faransi ka fɔnkɔ ɲɔgɔn kɔ, k'a kɔlɔlɔ dɔ filɛ nin ye bi bi in na. Min ye cɛsiri ni wulikajɔ k'o de kan ka se ka kɛ. Waleya in k'a kɛra sɔgɔmada joona fɛ waati min fala ye, kunnafonidi gafe fɔlɔ minnu y'a fɔ, o ye Faransi ka kunnafonidi gafew ye, Le Monde, Figaro a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen. Olu ye tile kuuru kara bɛɛ lajɛlen k'a ka taa ni ka segin fo ka taa ban tile kɔnɔna na fana. Olu kɛlen de tilala tuguni k'a fɔ ko JNIM, ko ale bolo bɛ ko in kɔfɛ. Min ye Jeune Afrique yɛrɛ ye, ale y'a fɔ fili la k'a bɔ bɔla la fo ka maaw ta k'a fɔ ko olu ye dugudenw ye Niger, ko n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ, olu ye kibaruyaw d'u ma, k'a sɔrɔ min ye Jeune Afrique ye, ale kɔnnen don bi Niger jamana kɔnɔna na. Alamisa don, Nizɛrikaw kɔni y'a ye sa k'a fɔ soli ka wuli, maa minnu tun bɛ pankurun jigikɛnɛ kɛrɛfɛla la, kisɛ ma kɛ u negela ye fala ye, mugu de nana ci balaw, maaw ma taa fan dɔw yɛrɛ la koyi. Ɛ, dɔw ye ne ladege o foli jukɔrɔ kɛ ɔnzɔn kase. Nka fala ye, an bɛ min fɔ cɛncɛnfuga jamanaw ye, u k'u hakili to u yɛrɛ la, janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi. Maaw bɛna yan, o ye tiɲɛ ye, u bɛ fɛ n'u ka bɛn, o ye tiɲɛ ye. U bɛna waati minnu na, u bɛna fakɛ minnu kɔnɔna na, o k'a sɔrɔ an jan b'an ka yɔrɔw la. Anw kɛlen don sa i ko nɔnɔkɛnɛ sigilen tasuma sanfɛ, n'i ɲinɛna kɔ, a bɛɛ lajɛlen bɛ yeelen ka ban pewu. Wa min ye wolomasiri tabaw ka finiko in ye fala ye, jateminɛ ka k'o la, sabula nin binkanni fana senfɛ tuguni, Niger wolomasiri tabaw bɛ fini min don, u y'o ɲɔgɔnna de don i n'a fɔ Mali ta kɛra cogo min. O la sa, fɛɛrɛ ka ɲini o la. Min ye dugudenw fana k'u hakili t'u yɛrɛ la, a fɔra maaw ka bɔ ni sɛbɛn ye, u ka sɛbɛnko jateminɛ, sabula Niger ye cɛli min kɛ fala ye, maa dɔw yera la k'a sɔrɔ u sen tɛ ko la dɛ, nka sɛbɛn t'u bolo. Donc n'i ka sɛbɛn b'i bolo, lala a b'i ka sɛgɛsɛgɛli nɔgɔya, i ka baara bɛ se ka kɛ, i bɛ se ka bɔ o la. Hali an yɛrɛ fɛ yan, an ye nin fɔ ka dɛsɛ. Maaw ka min ye ko bila, u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa n'u bɛ u ka sɛbɛnw bila u kun, u bɛ se ka lafiya cogo min na. Fala, JNIM ale min ko ko a ye nin waleya in kɛ, a ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen dagalen don Alizerikaw fɛ yen. Alizeri dun bilama n'a tini ka na Niger kunu taa ni ka segin la, k'u ka bɛn, u ka jɛ ka sigi. Maa tɛ nin ko in faamu dɛ. An ka s'an yɛrɛ la, an k'an cɛ siri, an k'an jija, an k'an janto an yɛrɛ la. Nka wolomasiri tabaw ka fo, sabula u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri, o y'a so ko in a ma se ka sen sɔrɔ. Kuma tɛ, a kɛra sɔgɔmada joona min fɛ fala ye, maa 17 o de tora ko in senfɛ han. Niger yɛrɛ kibarudilaw ye min fɔ ani Niger faso jamana yɛrɛ ye min fɔ, maa Maa 17 de tora a la. Banbaanciwale kɔni ni ɲugawale kɛbaaw camanba fana su tora a la, taara se fo 20 ani kɔ ma. Nka min ye dugu kɔnɔna, maa caman minɛna, siganamaw caman bɛ bolola nin waati in na Nizɛrikaw olu fɛ yen. N'an bɔra Nizɛri